Bangara région kɔnɔna ani centre région kɔnɔna I b'a dɔn mɔgɔ dugu caman wulilen de don donc an ka recommandation fɔlɔ ye dugu minnu wulilen don u ka se ka na u sigiyɔrɔ la donc pour que u ka se ka u sigiyɔrɔ la fo sécurité ka na kosɛbɛ fo yɔrɔw ka dilan pour que olu bɛ se ka segin u sigiyɔrɔ la a filanan ye min ye an ka groupe d'autodéfense fana bɛ yen ko état ka vraiment ko bɛɛ kɛ pour que ka olu insérer armée la ou bien mun tɛ se ka don armée la ka baara dɔ d'i ma olu bɛ se ka baara kɛ parce que olu bɛ zone dɔn kosɛbɛ an y'a fɔ groupe armée ni bɛɛ ka kuma parce que processus de don a daminɛna bi groupe armée ma na u y'a fɔ k'u y'u invité mais u ma na mais kɛlɛ kɛra cogo o cogo a bɛ laban ni kuma de ye. Maliyɛn yɛrɛ ka laɲini ye min ye u tun bɛ fɔlɔ ka di ka balo hɛrɛ la gɛlɛya kana s'u ma u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ diinɛ ko kɛlɛ t'a la fɛn t'a la o de ye maliyɛn ka laɲini ye mais maintenant ko ninnu nana ka na don a kɔnɔ siyalakɛlaw ni fɛn religion ko ninnu ni kumaw ni fɛnw donna a kɔnɔ o tun tɛ an fɛ yan sigika bɛn de tun bɛ yen nɔ diinɛ ye fɛn de ye jamana yɛrɛ mɔgɔ la a hami ye min ye jamana ka bɔ nɔgɔ la mɔgɔw ka se ka vi ɲɔgɔn fɛ dangɛrɛ kana kɛ mɔgɔ si la. Fɛn ɲumanba de don pour que maliyɛnw ka se k'u kungo fɔ a bɛ san caman bɔ depuis Mali ye indépendance ta Mali kunkan ko bɛ taa fɔ jamana wɛrɛ de fɛ soit an bɛ taa jamana wɛrɛ la soit jamana wɛrɛ mɔgɔw bɛ na ka na an kunkanko kuma fɔ donc o man kan ka kɛ an y'an ka indépendance sɔrɔ depuis 1960 63 an ye dialogue daminɛ fo bi donc an tun ye occasion ɲɔgɔnna ma kɛ donc hali n'a kɛla tun ma se nin taille la fɔlɔ ka bɛɛ sen don a la ta depuis commune na ka na donc an bɛ foli kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye a ye nin hakilina ɲuman min ta jamana ka basigi la an bɛ foli di a ma donc maliyɛn fana ye participation min kɛ ani u ka hakili ɲuman min di la an bɛ foli kɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye. N'an yɛrɛ dama ye ɲɔgɔn ye karisa e ye nin fɔ tan ou bien karisa nin de y'aw hakilinata ye aw kɔrɔnfɛmɔgɔw aw tilebinfɛmɔgɔw aw k'a dɔn aw filaw nin de y'aw fɛta ye mais nin t'anw fɛta ye mɔgɔ wɛrɛw k'a fɔ an fana fɛta ye nin de ye an k'an sigi min kɛra n'a ma ɲɛ a ka fɔ n'a fɔra an ka yafa ɲɔgɔn ma n'an yafara ɲɔgɔn ma bɛn ka na sabati ka na an bɛɛ ka kɛ kulu kelen ye an ka kɛ Mali dɔrɔn ye. Ni lajɛrɛ belebele min n'a bɛ maliden bɛɛ lajɛlen kun kan n'ale kun cɛ baaraw kɔni olu kolomo karila ntɛnɛn tɛmɛnen jamana ɲɛmaa yɛrɛ fɛ n'o ye colonel Asimi Goyita ye o baaraw olu na to sen na centre international de conférence de Bamako la yan nɔ fo juma nata mai kalo o tile 10 Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ.